Ablay. Ablay. Jena tantan bolo bi. A tɔgɔ ye ko Jɛnɛba Dambele san 42 soldasi don muso filefiyɛla fɛnɛ don n'an ko a ma ko arbitre ndolantanba kɛnɛw kan wulanɛgɛ kaɲa 17 o y'a ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ waati ye stade omnisport la Bamako. Mali muso filefiyɛlaw la Jɛnɛba b'a ma fɔlɔw fɛ kabini san 1990 nga a ka kɛ arbitre international ye o kɛla san 2006 waati. Mun de y'a to Jɛnɛba ye nin baara in kanu a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Arbitrage a jala ne yɛrɛ naturellement a ka di n ye kosɛbɛ k'a kɛ yɔrɔ la muso ka dɔgɔ yɔrɔ min na parce que yɔrɔ min na cɛw ka ca ni muso ka dɔgɔ ye o de la ne bɛ se ka baara kɛ yen nɔ ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ne yɛrɛ ye a baara choisi o de kama. En même temps c'est une passion pour moi quoi. Allez. Muso ka kɛ arbitre ye ndolantanbaw kɛnɛ kan Jɛnɛba ka fɔla k'a ma nɔgɔ nga baara kanu kama ale sela k'a ka laɲiniw sabati. Komi cɛ tɛ se ka kɛ muso ye muso yɛrɛ tɛ se ka kɛ cɛ ye sinon o bɛ fɛn fɛn kɛ temps fɛn fɛn kɛ test la ne yɛrɛ ne b'a bɛɛ kɛ mais cɛ ni muso tɛ se ka kɛ kelen ye mais ne bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ gɛlɛya la ne b'a essayer ko n bɛ ɲɛ da u ma o de bɛ a gɛlɛya ne bolo dɔɔni. N collègues ye n dɛmɛ a la kosɛbɛ kosɛbɛ tuma min na n kelen y'a la muso u ye n dɛmɛ a la kosɛbɛ kosɛbɛ. Abdoulaye Keita ale ye Jɛnɛba Dambele ka degeli karamɔgɔ ye kabini Jɛnɛba ye nin baara in daminɛ. Jɛnɛba ye muso ye on peut dire que c'est une femme battante parce que arbitrage ye fɛn fa sugu dɔ ye c'est quelque chose qui est trop crucial bon parce que ni ko ko fɛn b'a la a risque ka bon mais avec tous ces risques là Jɛnɛba y'a essayé ka initier k'a fɔ k'a bɛna ka na arbitrage kɛ bon Jɛnɛba ninnu bɛ cadre min na sisan c'est les internationaux. Min ye jɔnjɔn caman ye Jɛnɛba y'o sɔrɔ a ka nin baara okumu kɔnɔ. N ye coupe du Mali caman fiyɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna yan n ye match enjeu dɔw caman n y'o caman fana fiyɛ Mali kɔnɔna yan et en dehors du Mali n ye tournois caman kɛ muso kunda i n'a fɔ cɛ kunda coupe d'Afrique militaire n y'o 2 kɛ coupe du monde militaire n y'o fana 3 kɛ donc je peux pas dire que ma bɛrɛ kɛ mais n fana n ye dɔɔni kɛ awɔ match enjeu yɛrɛ caman n y'o kɛ Mali kɔnɔna yan nɔ. K'a fara soldasiya baara ni filefiyɛ ndolantanba kɛnɛw kan Jɛnɛba ye gadomuso ye sabula a furulen don denfilatigi don nga o ma Jɛnɛba bali a ka baara taabolo ɲuman kɛli la. Sɔgɔma joona fɛ ne bɛ wuli ka n ka tobili kɛ k'a kɛ termusi la baarakɛla bɛ kini tobi n kɔ ni n nana ka bɔ baarayɔrɔ la tuguni n bɛna terrain na ka entraînement kɛ ni n bɔra entraînement kɛra tuguni n bɛ tila ka taa so ka taa muso gadon baara daminɛ tuguni donc ne bɛ se k'a fɔ baara a ka gɛlɛn kosɛbɛ nga cɛ bɛ n bolo min faamuyalen don kosɛbɛ a y'a bɛɛ nɔgɔya n ma. Jɛnɛba Dambele ye filefiyɛ baaraw kɛ diɲɛ ntolantaba 3 kɛnɛw kan n'o ye arbitrage ye fɛn min y'a ka laɲiniw ye halisa. Mariam Kuyate Bamako, VOA Bambara.